Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على خير الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى تنونيك وفي عالمي أفانينا أغاك مغانسان موينا كسولي نهيني نتايا على فكاك دان في أونا كنتكيكا محمد المصطفى كودو أنا سودو سان مو أنا كصحابة نيومو أني مغمغو دي يوتو نيوغيا فوغسي الكياما جودو ما يا ربي على قنيني أوي وجما كلو سان مين في كفول Shirif la TV la jabaga bela jalema mali kono foga se mali ko gama aw fen ne tesen aw tenyina o nyama dalu no Shirif la TV la sangan wakati be kawla dona ga fa bi wajulu kene ka ambi jala khoro bugu ka sangani fami jabate sawosa ube kene banyene maya ningi uka nisojiao yira Muhammadul Mustafa bangelila ni alislame jama be bo fan chama fe ka damine nyono ka se sinsani fami jabate be fanwo fan fe ube na nyogon soro uka misiri sanuma inkono ninga o bara tugu nyogoya ka wula done ka foni kenen sigi ko kononto nanyi bara nunu numbe do ni alqur'an sanmai kalaliye ka chaya ka se dalailul khairatu kalanima foga tase do sanman kalanima ankara mogofe Ismail Adam Yalkwe. Allahumma salli ala man sammaita Muhammadin ramzu nuril mutalisam alladhi huwa kanzilul jamalil mukattami. Allahumma rabbana wa أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل آخر كلامنا يوم نلقاك فيه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وتملين كو في القرآن سنمين دو بنا كلا أنا إمام في إمام عمر توري أني مين سرولا أنا جكولا جنيغون في. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة آمين وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا آمين وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالضاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاها وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواو وصلة وبالحاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرعناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
rabbil alamin. Selifana selu kɔfɛ wajulu kɛnɛba bina ɲɛnɛmaya ni k'o kɛ bilasirali kɛnɛw ye an karamɔgɔlakaw fɛ an ye min sɔrɔ la an ka jɛ ko seereya ɲɔgɔn fɛ. An nisɔndiyalen don ko kana sigi ko ka dɔ fɔ mawludu ko la ne bɛ jumɛn fɔ sisan nɔ wallahi fa in lam takunu ka muslimhum fatashabuhum fa inna tashabuhum bil kiramin falahu ni ma se ka kɛ cɛba ninnu ɲɔgɔnna ye u ka batow la an'u ka alako baaraw la e k'u ladege u ladegeli dɔrɔn ne ma se u ka makamu ma e yɛrɛ bɛ kɛ dɔ ye ne kan bɛ cɛba jumɛn ma minnu ye mawludu kɔrɔta ne ma o cɛw dɔn o cɛ la belebele dɔ ye Cheikh Ibrahima Niasse mawludu kɛba belebele dɔn o de tɔgɔ ko Cheikhana Ahamada Amahula mawludu kɛba belebeleba dɔn ne e m'o dɔn cɛ minnu kan ka ladege o dɔgɔ ko Cheikh Ismaila Darame ni mawludu kɛba belebele dɔn ni ma olu dɔn o de ye a Sharif Usman Madani Haidara ye mawludu kɛba belebele dɔn ni ma olu dɔn i b'a fɔ ko Cheikh Umar Foutiou i bɛ taa Segu Gejo Alimami Ɲaro karamɔgɔw sirifuw bɛ yen nɔ n'i nana Bamakɔ karamɔgɔ Baba Jalo Cheikh Muhammadu Baba Darame Cheikh Muhammadu Mundir Baba Darame i bɛ nin cɛbaw Cheikh Kawseku Jawute i b'a sɔrɔ nin cɛba cɛŋanaw de ye mawludu kɛbaw ye alhamdulillah donc maa kan ka ninnu ladege u ka baara la Ala kira ka bonya a n'a ka karama da tɛ se k'a la fɔ ka se fiyewu fiyewu nin baara in a yela cɛ min na o ye tasawufu cɛw ye maa ka fisa ni maa ye don ka fisa ni don ye yɔrɔ ka fisa ni yɔrɔ ye kow ye hɔrɔma ko de ye ma wasala man wasala ila bi hurmatin wa ma sakata man sakata ila bi tarkil hurmatin maa ma tugu ko maa min tugula fo maa min tugula hɔrɔma kow kɔ wa hɔrɔma de ye diinɛ yɛrɛ ye Ala kira a barika n'a ka hɔrɔma a bɛ sɔrɔ min na o de ye nin ne kuranɛ y'a fɔ an ye Ala a ma sara foyi ɲini an ye an ka Ala kira sara foyi la fo Ala kira zuruya ko k'u kanu o kanu bɛ yira yɔrɔ jumɛn na o de ye mawludu kɛnɛw ye Ala kira ka sarafu n'a ka bonyaw o bɛ fɔ yɔrɔ jumɛn na o ye mawludu kɛnɛw de ye wa cɛw bɛna hadaru nin kɛnɛ kan cɛ minnu n'u sigilen don datɔ kuma la i b'a sɔrɔ o kelen kelen ye Ala ka jɔnbaw ye minnu n'u ŋunana o ye Ala bɛ ŋunana a ye aw cɛw caman bɛ yan nɔ o musow caman bɛ yan nɔ minnu bɛ surunyana ka Ala kosuma alhamdulillah an bɛ Ala tanu k'a barikada an b'a fɛ bɛɛ lajɛlen k'i fari fɔni Cheikh Ibrahima Niasse ye mun fɔ a ko hani an li Ibrahima laha hilaluhu hilalun bada li nazirina jamaluhu hilalun rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu li afdal ardin hala afdal mursali bi afdal yawmin fastabana kamaluhu kad iktiratu min kulli awalimi aslahu kama iktiratu waqtiratu lizaka fi'aluhu Muhammadun Abdullahi ghayru mushabbahi bihi basharun من رمى ذلك السفائي محمد مختار وآدم تيهات محمد يوم بآسي ركاه كساله محمد نور الكلك وهو محمد عظيم الكلك تعامى جلاله نيجي مي فولا روكانا مينا دوفو ني واتي سرولا ابنا مولكو فالر دوسيسا ابنا دون ني كان اي تسير مولودولا ني اما ني تسير لا مادو كلامبو با اولي افام ngama jama mbi anino olu mako be ni tafsiri la ako hani an li Ibrahima ako ale Cheikh Ibrahima Niasse ka ale ka tare la ha hilaluhu ka ale ka kalo ko o jola mama ba yɛrɛ kalama o bɛɛ lajɛlen ka kalo ba o jola o ye Ala kira ye parce que Ala kira de ye Ala ka alaya donda ye Bakiri Sidiki ye min fɔ a ye wa anta babullahi ayyumri'in man atahu min ghayrika la yadkhulu Ala ka alaya donda ye ne jɔn ye sira o sira ko k'a bɛ don Ala kan k'a bɛ taa ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ k'a bɛ don Ala kan k'a ka mago ɲini n'a mana a sɛbɛn Ala kira la k'a jɔ kɔfɛ k'a tɛgɛ minɛ ka don n'a ye Ala k'a tɛ Ala sɔrɔ donc Cheikh Ibrahima Niasse ko hani an li Ibrahima la hilaluhu k'ale ka tare k'ale ka kaloba jɔla n'o o ye Ala kira ka mawludu ye hakilitigiw mawludu kalo a tɛmɛna a mɛnna ne dɔ nin mɛn o b'a fɔ ko mawludu tɛmɛna a mɛnna an b'a fɔ ko jabatalakaw ka Ala kira ko o de ye Ala kira koya ye fo k'a dama tɛmɛ k'ale ka kaloba jɔla la hilaluhu hilalun badali nazirina jabaluhu ko k'ale k'a ye dɛmɛni kɛ a makɔnɔbaw ye masiri ta dan ya famu ni ma o kalo do hilalun rabi'in awali de Ala ye diɲɛ sɔnni kunata bayina fatamma lana al-bushra nisɔndiya ko ta dan o de ye Ala kira ka bangena ne maa kan ka tumu ta k'a fɔ fɛn na i ka ɲini nisɔndiya ko Ala kira de bangena o de kama fɔ an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw u tun bɛ nin kalo da ko dɔnba kalo
n'a kun sera mɔgɔw bɛ bɔ ka nisɔndiya fɛ k'a fɔ ko Muhamadu bangena sallallahu alaihi wasallam a ma dɔn ma ko wa amma nawaluhu wa nata ko bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ sɔrɔ Alakira de sababu la Alakira fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ ni Alakira ye n'i bɛ banaya kɔ gulo Alakira la n'i bɛ tɔgɔtigiya kɔ gulo Alakira la i k'a ka diinɛ minɛ i k'a baara n'a sɛbɛ ye a nana min ye i k'o tiɲɛtigiya a ko min ka kɛ i k'o kɛ a ko i ka min to i jija k'i mabɔ o la n'i y'o kɛ billahi Ala b'i ka diɲɛ ɲɛ ka lahara ɲɛ ko nisɔndiya ko ta dan o de ye Alakira ka bangeli ye wa nata ko bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ kɛnɛ min kan o de ye nin ye i fa fatula ka duwawu kɛ a ka minɛ direct wallahi a bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan wa amma nawaluhu munna o tɛ kɛ parce que Ala de y'a fɔ Alakira ye Alakira y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna ko Allahu muhti wa anna al-qasimu Ala de bɛ fɛn bɛɛ di ko ye sɔrɔ in bɛɛ min ye fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a bɛ bɔ Ala de fɛ Ala b'a di mɔgɔw ma mais ne Muhamadu de b'a kɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ wa ni maa min kɛra Alakira kanuba ye k'e bɛ Alakira de défense ta k'a yɛrɛ ka denbaya la k'a bonya yira billahi n'a bɛ fɛn tilalikɛla maa min ye tilalikɛla kalan a tɛ ɲinɛ i kɔ dɛ a tɛ ɲinɛ i kɔ alhamdulillah wa amma nawaluhu a ko li afdal ardin dugukolo min ka fisa ni dugukolo yɔrɔ tɔw ye hala afdal mursali nabi ɲuman min ka fisa ni nabi ɲuman bɛɛ ye o bangena o dugukolo in sanfɛ i y'a faamu o de ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi a ko Muhamadu Abdullahi ko Muhamadu min ye Abdullahi den ghayru mushabbahi bɔfɛn ɲɔgɔnya tana o de ye Alakira ale ni danfɛn fosi tɛ kelen ye a ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye min ye Ala bato ni danfɛn bɛɛ ye o de ye Muhamadu ye min ye Ala kanu ni bɛɛ ye o de ye Muhamadu ye min ye Ala gasi sigi ni bɛɛ ye o de ye Muhamadu ye min siranna Ala ɲɛ ni bɛɛ ye o de ye Muhamadu ye Ala bɛ min fɛ ni bɛɛ ye o de ye Muhamadu ye a ma ɲɛ Ala ye bonya caman di kira bɛɛ ma mais a ma ɲɛ Ala ye Alakira yɛrɛ de invité ka taa fɔ hadratul ilahiya la ka taa ale Ala ka masaya tapi sanfɛ ka taa sɔn bonya la k'a sɔn seli la k'a sɔn karamaw la k'a mantɔw sɔn bonya la bonya min n'o ma di mantɔn tɔw ma o kɛra jɔnni ye ne Muhamadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɔ n'an y'a ye k'an ye o Alakira Muhamadu mantɔ ye an bɛ Ala tanu k'a barikada bɔfɛn ɲɔgɔnya tana ye Alakira ye a ko mais ko bihi basharun Alakira farikolotigi don man rama zalika safa'i danfɛn n'i ko k'i b'i sanga ni Alakira ye k'ale ye farikolotigi ye k'e yɛrɛ bɛ k'a ɲɔgɔnna ye k'an b'a fɔ ko e kɛla lagalagatɔ ye o lagalagatɔya min ye dɛ o bɛ laban kunnangoya de la danfɛn tɛ se ka suma Alakira ma wallahi Alakira kɔsɔn ni danfɛnw bɛɛ lajɛlen i y'a faamu ko n'i ko k'i b'i suma ni Alakira ye safa'i k'e bɛ kɛ lagalagatɔ ye Ala ka an kisi o ma maa minnu ye Alakira ye k'a fɔ ko Abdulayi ka yatimɛden don olu de ye kunnangoya sɔrɔ Abu Lahabi b'o la Aba Jahiliw b'o la o de ma kan kafiriw sɔrɔ mais cɛ mun dara Alakira ka bonya ni muso mun dara la Usazi Konate n'a ɲɔgɔnnaw alhamdulillah an k'a fɔ ko tare b'anw ye ka an tanu ka barikada Muhamadu Abdullahi ghayru mushabbahi bihi basharun man rama zalika safa'i Muhamadu mukhtarun ko Alakira kɛrɛnkɛrɛnna Ala fɛ wa adama tinatun o y'a sɔrɔ an fa Adama bɛ ji ni bɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ Muhamadu yawma ba'asi rakaku kisoluhu lahara jɔ don feere jugu sanba o ye Alakira de nabi ɲuman bɛɛ bɛ dɛsɛ kira bɛɛ bɛ dɛsɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ n'a kunnako a n'a kamanaganko ye lahara ko ye cɛ min bɛ yen n'o lebu t'o la n'a bɛ se k'a ɲɛnabɔ lahara diɲɛ kɔnɔ k'a dilan lahara o ye Alakira de Ala bɛ dimi an kɔrɔ tile bɛ jigin ka na nɔ ɲɛ 70 dɔw bɛ ka nɔ wɔsi ji la dɔw bɛ ka nɔ wallahi dɔw gosi ji b'u minɛ u kunbere kuru la dɔw bɛ ɲani bɛɛ lajɛ dɔw kunkolo zɛmɛ bɛ ka tobi mais nin don an bɛ taa an fa Adama fɛ yen k'a ka surunali don a b'a fɔ k'a tɛ se ko Ala ko k'a kana yiriden don k'a y'a dun an bɛ taa nabi ɲuman fɛ yen Nuhu fɛ yen nɔ Nuhu b'a ka darila fɔ an bɛ taa Ibrahima fɛ yen a tɛ ɲa an bɛ taa Isa fɛ yen a tɛ ɲa an bɛ taa fɛn fɛn fɛ a si tɛ ɲa cɛ kelen min b'a kunkolo don a kɔrɔ n'o ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ wuli ka taa larosi kɔnɔ k'a bɛ taa ten turu ka sujudu kɛ Ala b'a fɔ a ye ko sal tuta washfaw tushafaw i kunkolo wuli wallahi hali bi ni e ɲɛsin kafiri min ma Ala bɛ yafa ma k'a don arijinɛ kɔnɔ o ye Muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sheikh Fazadi y'o de fɔ karajina bihi min kulli dikin wa ummatin daqalna bihi fi zilil amnin wa ismatin atatina bihi lillahi asbaqu ni'matin lahikuna bihi subbaka min kulli ummatin falawlahu kana badu yasbiquhu al-kullu Alakira den nana karajina bihi min kulli dikin wa ummatin anana sura manton an bɛ digo an bɛ koronin bɛɛ kɔnɔ wa ummatin ani hami gɛlɛ ani jɔrɔna ko dan Alakira nana diɲɛ kɔrɔ ka sɔrɔ diɲɛ bɛ o halaki babulu de kan
dakalna bihi fi zili amnin wa ismatin ala kala sabuye ka ambolo mine ka bokuna wala ka dona anye kuna njab yiri sumba suma korola la ka do ananye kishi suma ba korola la ka dona anye la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ka dona anye usma korola la dakalna bihi fi zili amnin wa ismatin atatina bihi lillahi asbabu ni'matin anye ambalaka anduguje so ma dafe ka soro ala kira de naraka bangi karani nema belebele ya tiye here ani lahara here dante nema mina ala kira de nana no e kanu oda amma sallallahu alaihi wasallam falawla hukena babu yasbiqu kullu ne ala kira kunte wallahi ka aminu manton minu flana na manton to kofe an kala ka da manton to nye tuguni lahara jalo na an wa kisi na wa kuma jaw na ko ma ba date do motala an yo soro jol sa ko ala kira sallallahu alaihi wasallam hani an lana minhu shafa'atuhu fi ghadin tare be anye jama mi sigile tare ba bela jeli minhu shafa'atuhu fi ghadin kabo ala kira yoro ala kira ka sunna do abo kai pasa aya ala pasa aya ala kira ka kamu ayira aya manto ya soro aya ka kunya jira ya famu hani an lana minhu shafa'atuhu fi ghadin yanalu rida'a kullu abdin muwahidin ko John bela jeremba ka nyoro soro alakira ko ina ma sita bone kanu fitini mi ga alakira ko la te bone ka kanu na fiu ya famu yanalu rida'a kullu abdin muwahidun ala qatin fi zambi aw anta amudi wallahi alno ya soro jurum ko de ke iya da ba tugu bantiya de kama ka ke wallahi ni alakira kanu yide kam na ala babla ya famu aw anta amudi ni itubila tawbatan nasu'a kasigiko ima siga ka fuka ta fo mingela ala kira ko so ala be yafa bela jinama ako jara'iruna tumu habijahi muhammadu anga turma ko ala ba josi ala kira ko yakoso ahsan minka lam tarakatul aini nyami be ala kira la nyemu won madili ko yidda fena wa ajmalu minka lam talidu nisa'u wala muso o madili ka ala kira nyon denda bam nan kono kulubta min kulli aibin mubarra'an ala kira daka dega je wolle ko be mafiye kala sambi woroni sansa ba jori fonte chemina muhammadur rasulullah sambi woroni sansaba dimo ma sigi cheminka ode ala kirai sambi woroni sansaba daba ma murutinai na be tamara dukolo sanfe chencho be ambutiage ke o ka horoma soronai na sendara fara sanfe faro be magaya pour o ka baraka soronai na ala kira be tamala ala be ko do tike o be jo akuna baraka soro pour que kile kana jo ala kira ka dimo ma delega siga ka fina ala kira de patron ka patron ala kan fana barkai ya famu ame boni kuma ina ni no ne bai to kire o ya an Allah dai ni ya an ye fa ala kira ka jirke da yani ame ala kira muhammadu tan insha Allah na ame ke ame ko kuma la sefu muso ka kuma ko ko la se an ba ni man do biya no ala kira modi ayi kuma min fa ne ko na hayake kaya do ko ala kira ko ala fa ala kira dala ne mu ba ko ne ko na la ya famu ko kullu as'alu alaykum ajran ila al mawaddata fil qurba kama fo yi an fe ala kira ka saraina sabo de rafanya ko ala kira bi sarane kime de kira sawu ni mai an yere do ka ala do ka saka dine do ala kira ala ko na hayati ga dadi ni ala kira mawjabi ala de ko aya ala kira suya ayukan no be kan nuti me shi ko ka hadiya anga firake anga bo don na da amma ya tubulen do ka wuri kala je insha Allah mi se mana ke dorome kili ma do ma kile mancha iko ko ko dishi fuma o shi ko ka hadaya ya no cha ayra be ko mala ne ala kira ka baitu kili insha Allah ala kan sababa be Allahu la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah Allahu la ilaha الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله يا أول لا إله إلا الله أخير لا إله بلا بربك لا إله إلا الله لا إله نقول تقول لا إله أيا بول كرات لا إله محمد تنور لا إله جبادنا جماوي لا إله بلا بربك لا إله إلا أول محمد لا إله إلا أخير محمد لا إله إلا ظاهر محمد لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 محمد عبد الله غير مشبه
به بشر من رمز ذلك الصفائي محمد مختار وأدى مقتلات محمد يوم بعثه ركه كسره محمد نور الخلق وهو محمد yomi na nyina na Allah ta'ala weliko Allah ta'ala ishati kimenda aye alako wa mana a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dalqa wa nashuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima ashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa huwa ala wani mami yera kodo wala ni mami yera kay mebaliye wala ni mami wala ma wote ala kola nema wote ala kala kola nema wote ma sibe kola ala ko fa inna lahu ma'ishatan dalka ala ko bala chuko koroni miye ala ka bala chuko koroni te ko bi dese tadina ate ka ba bi dese fere kola ate ka ba bi dese shirola ala ka bala chuko koroni le ye ala ma ala batu hadde di mami Allahu akbar o diga mami na balone ka bo ba bi ni yen sigi ninjendu ala yebani sigakuna kamidumi ala go kullu nafsin dha'iqatul maut nitibe fatu fe Tuwami ala ni vodalonye nitefemunu na noe giruye uliyu kanakulu nitenna ala yujabi ala walala ako kullu man alaiha fanin wa yabqa wa zuljalali wal ikram ako fombe nibe sana wala beduma mina abebwe mune mina toyi ko ala Allah ta'ala jatika otmana Samurin di wakulu fana ko kulu sinde sayayna ko bare ko ala ko lukunga vew ala nanu yeru jabi aya wala ala ko kullu shay'in halikun illa wajha ko fe ni make ala ye ki ga bani yesu ko kama haditi ko haditi ye manna afro mami ala do ala ye ki yera do joyi ka Allah ta'ala batu aflana Mami, ayé tui, yen kieka tui. Nabra ga tui, sani ki tui. Miri ni tashido, sebi ye watimina, farsuba bi wala watimina, kene bi la watimina, soro bi la watimina. Ado Allah Ta'ala gaddabe yani aban watite. Ala kira ya fa hadisul qudusi law. Abu ebtan mukamsan qabla khamsin, shababuka qabla haramuka, wa firaguka qabla shughluka, wa sihhatuka qabla sakamuka, wa ghinaruka qabla fakruk, wa hayatika qabla mautik. Allahu akbar. Abu Hamad dinga fendu torobo yani fendu were nalike. A fendu folo. Ala dinga fuati lamulo. Oka ala batulila. Ana ala batulinya nyinina. Saniga wale chaya kumache. Aflana iga funangania oke ala batulila ana ala batulinya nyinina yani ikoro kumache iga soro adu Allah Ta'ala gaddabe yani ikoro kumache iga kineya odo Allah Ta'ala gaddabe yani bara kumache iga nyinamaya adu ala gaddabe yani kasaya watike wa ala yasamati yatamagoye Mami sona ka aga wati dangulo bara chaya nana dese ga sura makene alakuta barai mami sona ka ke aka funanganyala corona na dese mami sona ka ke aka kenyala banana na dese mami sona ka aka sorola koli na dese mami sona ka aka nyinemela ba fatuna na betabla ala ko fadahum ajrun ghayr mamnun Allah wasfa sarabu luye sarami ditige wani njenye no mayina aiwa ala yefe munu fardaya anka ulu ye wajibi ye makri ngebe ma ni mo ke bime ngasa mo ga nyonda o gene ala dragoli o yoro ga nyonda Allah Ta'ala yoro o ke ala kira batuli ala kira labatuli ala kira solli kede ala kira ga abikeno oye ala kira nyimami nunda ila kuna hanama donye ko wale yake abina ke oye ma jonta do muna mada hakikati kuko annasu niyamun iza matu anqazu Allah ago hanama dimbe ishwi manuna nafatu ubna kiye o mizalemi ofai agati gilugo kudonra tur masa wulila tur masa ko jero ma aiwa ma ko har ma daw fam jero har ma daw me ga fami filikila
akanata ako annagani fendo ngani mami sonaka ata ko ala ibina ndwalen dalaye ibini farashiyan baye ibini yere gira baye mamna kemo wala na ke jega masa wulila ale tora mununa anana ye nugu bla me ka kama de kono ya da zanana woni jega mi ya jigiya ka fondale dala na mi balo ibike dala ka sokone tina daga nugu se kana sikidana sozola wal matlela ka dwale da ke eminota katate annabi minaniye kuna mi soro wa yaruni shaytana mutura Allahu akbar tana ne farje masa jigata ayi mi tare muna afara ye ndani abina ndwale mi sai abina amine baye abina ajira baye abina tige baye aya bere jelenye malaka nimsa kara munye tugata ne bolo fana ka sigi kana nye faso Allahu akbar maje gene ventura no be mega fi wajir kinata ala kula ala kira kula hakika dogoyi ba eta fle bari imayi fo masa minu sigira ni kenga nulu fatura nulu bado ngafani mi minu saji membu ulula ukunga sigika na kasirika nige Allahu akbar ngo tsiga la galitu ala yakide tatu ko kele na tuko kele saji mata ili na tuko mina tati ogama hakiti ko har ma den na do mi kashi itado atumu ko kashi kayine Allahu akbar mekana so ina do ikakashi ita do ikakashi atona labandiye Allahu atore harma nenga ngakere ni nana ebe kashi nana maminuna ulube yerala kuye dengura soro wa erebe kashi la kiye ni jenzoro Allahu akbar aligatu ko kuni mami hakili to ika karamu forola kitifli kuma karamu forola jeni denga bagni mina sunu yawati ala bina garajiga fo abina shiya ke fo abina ka soro ha ke fo nimbe fo le ko ka ba aba fo ibina jena ni mago jora mina kashi ni kashira obina shindi da ikana fiye ika sama mbari fiye bi bodala sama ni bodala yote timba shi ta fo de mo kasama Allahu akbar me ibado da adakono ko ala ko kuni bi baka ala yere jatiga do kiki yere kunfle ogama wasama wa torgila ako bal yanzuru al insanu mimma khuliqa min ma'in dafiqin yakhruj min bayni sulbi wa tara'ibi innahu ala rajul qadir Allahu akbar ala ko nyati ki sigi afle ma ko te nyaka afle ako me bisukundigi de ki sigi ka afle dusukunye ne kutea ne nana ya tugudi ala ko yimi na tugodo ni boy fa ko kolola ki boy bashi marafna nyonje ani ika fo wolo nugula ma ko sere ima domi ni boni nga hinani makariye no te debito babito Allah ala wata tukuni ki moni fariye farinti boyema ati doyema koloti buti koloti spoiti foike fo Allah ta'ala mana ni yelma mi fara je fuye joni mbolo mami ya mina ta ke fuye jeye soroye majoni ye mami nyeshi Allah ta'ala ikadone andara alkiyama koso mo jeye retara koso ala ye femi ndai ikoso kana so ire dara femi koso ki kuma ni yawla ala ye edda batu koso balon numbe ala yo da ere koso igana to iga balon yini tugo iga shiro yini tugo iga lama tugo ya o ka ke sababu ye ki fi alama ala go wabta gi dar al akhirah al qiyamah dunyini iba yini mi bi ma ataka Allah ala yi soni femi ye iga yini kenya bola iga soro bola iga fem bere jele bola iga lama kiri jele bere jele bola ala ba fo de kiga ale yini no boye ka don iya do ala ko la na kashitodo ima do ala ko la na kashitodo isona ala ko ma itatodo ima so ala ko ma itatodo kama haditi ala tiswa kama shifatu fo ibina laban so na ala ta kirila ni saye kuna adama den soro mogo bela ka digiya ku bi furanyina na wati mina kitabitigi ko anno ya Allah ta'ala wa zanna annahu al-firaq Allah abe ka furanyini banawata e banawata era ba do tigi kuni ne ka alkiyama tali sababu yayi Allah akbar kwali ta todo ya le ta todo
ngo tuma min na ni taali bɛna se n'a y'a sɔrɔ i ma sɔn i y'a kɛ ala ye k'a to ala ye ka sabali ala ye ka maa segu ladege ala bɛ fɔlɔ de ka jahanama giriya aw y'a ni ka jɔnkɛ ni ka jɔnmuso ne tun m'a kɛ ne ta kɛcogo la nin jahanama in filɛ mina t'i don la nka i sɔnna k'a kɛ ne ta kɛcogo ye n ye min f'i ye i y'o kɛ ni alijinɛ in filɛ mina t'i don la ko law n'i ye sabaatɔ to a yɛrɛ sago la saya ni balo cɛ k'a bɛ saya ta bari a ɲɛ dara hakilita kan mari maa min ma sɔn ala ko ma i ma sɔn alakira ko ma i ma sɔn maasika ko ma i ma foyi kɛ fo i tora i yɛrɛ ma ten ka sa i ka ten ni sa waati sera ala bɛ fɔlɔ ka alijinɛ de jiri la a b'a fɔ n ka jɔnkɛ walima n ka jɔnmuso ne tun sɔnna ka ne ta kɛ ne tun bɛna t'i don ni alijinɛ in na nka i ma sɔn ka ne ta kɛ ni jahanama in filɛ ne bɛna t'i don o la o jɔnkɛ walima o jɔnmuso bɛna min fɔ ala ne segin ka na diɲɛ na n ye fɛn o fɛn to ko kalon don n bɛna a bɛɛ kɛ o b'a sɔrɔ taara ka dɛmɛ على كل أمتي خطاؤون وخير خطائين التوابون الله أكبر من يسوع جامع ولو يكتكلوي وكتكلو نسوع جامع ولو يمعي ما من بيتودي كسبه على كنما نكسبه على كتشبام aka saya banana ani jibila ya kuma mun falen uli ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ kala kira to banana jibilera nanama mais ala kira y'a ɲininka ko jibilera yala ne taalen kɔfɛ i bɛna jigin ne kɔfɛ wa a ko ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam n bɛ jigin mais ni ne jiginna n bɛ jigin siɲɛ 10 a siɲɛ 10 na n bɛ yɛlɛ ni kota ye o koɲɛ 10 n bɛ yɛlɛ n'a bɛɛ baraka ye wala ne de b'o ɲini san karamɔgɔw fɛ ka tile ni fila fo la ka di n kalanden ɲɔgɔnw ma sinon n karamɔgɔw t'a la ala k'an bɛɛ sababa ma ala kɛra y'a ɲininka a ko i bɛ jigin n'i jiginna siɲɛ 10 ko i bɛ jigin yɛlɛ ni mun ye a ko koɲɛ 10 n bɛ yɛlɛ n'a bɛɛ baraka ye a fɔlɔ baraka minal ardi n bɛ yɛlɛ n'a ye ka bɔ dusukolo la ba filanan kanu mun bɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ dusukun na ne jibilɛrɛ ala kira taalen kɔfɛ n ka jigin ko filanan kanu mun bɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n bɛna ta ka yɛlɛ n'a ye e k'a lajɛ an bɛ bi tile mun na bi i bɛ n'a ye mɔgɔw ka kanu ti ɲɔgɔn yɔrɔ wa a bɛɛ de ka su ka jugu balimadama ye o de la ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam ni ni maa jara cogo o cogo ou bien ni ni maa koyira cogo o cogo kana sininga kuma fɔ a ma ni ni maa fana jara ka ni ninga i kɔnɔna kuma bɛɛ fɔ a ɲɛ sabu ala kira ko ten don dɔ jugu ye don dɔ nin ye sabu don dɔ nin fana ye don dɔ jugu ye wa an ka bi tile bɛ ten kanu banna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ e ala ala k'an sɔn limaniya na wulada in na anw tɛna bila daga girinna bilen ni masa danna jenini ma dɔ kɛra kabiri suro kabiri kunungo hinɛ mɛlɛkɛw kɛn bɛ ka so in entouré yan ka ne sigida in entouré yan jabatɛla yan mɛlɛkɛ jamakulu minnu bɛ yan anw t'o ye n'o tɛ o ka ca anw ye siɲɛ ba kɛ ɲuman sɛbɛlaw bi yan kabiri kunu kabiri a bolo dara k'a sɛbɛnni sera u bɛ k'a sɛbɛn jango minnu nana k'u sɛbɛn don ko in ma u na kun dɔn olu ka gafe falen don ala k'an bɛɛ ta kɛ ten ni fili minnu yera kɔnɔ ala k'o yafa an ye an bɛ kalo la lahɔrɔmaba la shahru rajab ala ka nɔ hɔrɔma na salli ala rasul sallallahu alaihi wasallam ko an bɛ sɔli kira ba kan n'o ye muhammadu mustafa ye an b'ale ka kɛnɛ ka bi kɛnɛ tɛ kɛnɛ min bɔ an b'ale ka kɛnɛ ka bi kɛnɛ man di kɛnɛ min ye an b'ale ka kɛnɛ ka bi kɛnɛ min waso bɛ kɛnɛ bɛɛ ye muhammadu sallallahu alaihi wasallam duba kɔnɔ fasoba la jabatɛ la
sarakati minnu bɔra kabiri kunu kabiri nin kalo daminɛ kabiri nin ko in daminɛ ka se bi ma nafolo hakɛ min nɔnna na ala dɔrɔn de b'o dɔn ala k'a bɛɛ bila mijɛli la a naba cɛman n'a musoman ala k'a bɛɛ sara ne hakili la nin kan ka kan san 9 ye nin ko in na yan ala kan'o kɛ gansan y'an bolo dɛ nin kɛnɛ in n'i y'a bonya dɔn i b'i kolo ka bɛn n'a ye n'i y'a bonya dɔn i b'i muɲu ka bɛn n'a ye n'i y'a bonya dɔn i b'i ta don a la i b'a kɛnɛ sɛgɛrɛ parce que nin kɛnɛ in jɔn min kofɔ yan Muhammadul Mustafa ala kumana min hakila kurana kɔnɔ a ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmil akhir وذكر الله كثيرا ايوه bongo wajili man no doni clip bambe nene ngoro na ye nya ban aywa ma caya jube ala kula saya sigara na baliyani tibunali no nani bana juni ka yere nya male tiboni na ibi waju nya ma be ke yere ke ka do ko ni ta bando ya je ko ina wallahi mɔgɔw bɛ min fɔ diɲɛ jala i ɲɛ t'o la kun i bɛ ka taa yɔrɔ min na i bɛ k'o de filɛ parce que y'anw bɛ taa sigi banabaatɔ kunna ni ka jumɛn ye ko a man kɛnɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah i y'o min fɔ o ka di banabaatɔ tulo ye o ka di a dusukun ye parce que ale ɲɛ b'a la ale n'aw kɛtɔ don ka ɲɔgɔn bila a taatɔ don muhamadu ni ala fɛ yen o la a ko ala kira wasara aw bolo ladegeli kɛ yɔrɔ ye a ko nka mɔgɔ jumɛn ye liman kana yarjulla ko mawuludu tɛ maa bɛɛ ko ye dɛ ala kira ko fɔli tɛ bɛɛ ko ye dɛ a lakali tɛ bɛɛ ko ye dɛ ko nka a lakali ko ye mɔgɔ ye liman kana yarjulla wal yawmil akhir o y'a jumɛn ye ala ka ala ko fɔ caman minnu bɛ miiri ko ne bɛ muhamadu nɔfɛ k'a labatu maa nɔfɛ k'a nɔtugu a ko ala kira ko baro bɔ kun ye olu ye k'u dusukun saniya yanni ni muhamadu ka ɲɔgɔn ye ala k'a ɲɔgɔn ye nɔgɔya n'o tɛ ala kira tilara o sɔlikɛlaw y'u ka sɔli kɛ ala kira kan kabiri kun fɔ bi kuranɛ hakɛ min kalan na jɔn y'o dan dɔ yakili i bɛna karamɔgɔ dɔ k'a mɛn k'an kun ye arabi dɔ di dɔ ye dɔ fɔ e ta o kɔfɛ dɔ ma dɔ fɔ o kɔfɛ ko yasi hakɛ dɔ kalan na o y'a sɔrɔ dɔ b'a kan o ta tɔ ma fori i t'a da dɔn hasibinalaw min kɛra e t'a da dɔn ala de b'a da dɔn nka a mago bɛ mun na o de ye mago dilanli ye ala k'an bɛɛ mago dilan cɛ ni muso bɛɛ ala k'an bɛɛ mago dilan jabati tɛmɛna kuma dɔ kan a kuma ni ye ne siɲɛli dɔɔni wallahi n'o tɛ ala kira ko in tilara o parce que n'i ye dalilu kalala sa sɔli joli b'a kɔnɔ 400 ni kɔ ani 50 i y'a faamu wa a faamuna salatu in kɛra ala kira kan ka fɛn bɛɛ fɔ a ma ko allahumma salli ala sayyidina wa alihi tayyibin alkiram salatan mawsulatan da'imatan intisali bi dawami zil jalali wal ikram ko soli bɛ ala kira kan ni dumuni ye kuma kundalaya surunya na teriya bɛɛ la ala y'a yɛrɛ bi dumuni degré min na ko kira soli bɛ kira kan o degré la jɔn b'o dan don o tɛ dɔn tɛ ala ko kɛ ala kira ba kan ni aw yɛrɛ hɔrɔma ye amina allah ya rabbi soli minnu kɛra kan o hɔrɔma bonya kama ala k'an bɛɛ ɲɛ da alijinɛ kan amina jurumu minnu mana ala k'o ban soli ala rasul ala mana ka soli kira kan mako bɛ soli den kelen in na ka n ka kuma kun cɛ أقول اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو كتب الجلالات نعم والشمس النبوات ورسالة نعم والهادي من دلالة والمنكز من جهالات أيوة مالي وجود بانا يا أندارا يرجع wajulu de bana ya ala kira ko mangutula ala kira ko foto fle aye non da ajoku ndama ye ka nusoja akana fini ye ka nusoja nga ala kira ko were mako ni ye minye abina fossa ko bayi karamo ya pro do ko ala kira muhammadu lazi huwa kutubul jalalat ayo ya jime karamo yo korodo ko kutubu bela bilibili bado
wa shamsu nubuwati na wonya kiledo wa risalati ko kiraya koda ya ala kirata Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ayo ya famwa ufamu ako wala hadi min dolalat naam wala hadi min dolalati momanu min nana kana mo flile bo flila naam mo flile joni fay magati se ka malien fanjila be kalane do naam be wal wi ni ye tawreta foro damene yingal ko law ba fa ke ma laba do naam linjile biti mais muna ali bi ke walo te ka se ka clé la dire te ka se ka sabati non gor fati ba balmo te sera ka be muna dimizanu te ka jouer bla ali bi muna mawludu dum be du gor fambe kuma ala kila nana ka mo kana ka bo flila ou bien chika ma sewa wala hadi min dolalati naam kunu do go fama do nana fe naam o de touché ka jabate ka kuma ji naam ako kono ta be wajuri ko na wuce abika kuma ma fe wuce ako nga mo bi ka mali bi joro ko nga mali sini kan ka joro ka to mali bi ka ayo ango muna ako sa sande mane na sisa demiseni ba jori de blala ka bo utali ko fe soro yala ko juin o joli tie glo yo joli tie ako ko lu ka wolo le ngu ani sanata tabina ke joli wolo muso flaya o kelengele bayin ngabi mi ye denduru wolo cemani musobana a de min be denduru la ube dendana ko min di mi ke juena min di mi ke glola akado ayo o kuma ko ni ma sebe bana ni mali sini nana di juin mina o madu na nana di mini kala nunu ma ko mali ko bina ta mini ese mali na ja juguma ayo jabate dasira ma kesi kambi ka kumandi umbewa naam ala kira ko aba mangutula ko wala hadi min dolalati naam ala kira de kanani kala ka bo flila namara ni jabala ore kama ne hakri jigina jabate law kanin gubayna naam ni malma ke dokaga video fenga do chiyema masa sulmani ka saka gwena masa sulmana ayo kile banaw okera masa sulmani ka saka gwena suruku tara sura be saka ko bi yala la naam suruku ko saka gwena ma ko ne mako ko be saka kile na kate naam akoni ye kalifa fende ne gweli kala le ndate suruku ko ko afati ye ko ko be na ki ka dodia naam akone se ka bo bagan ngolo pasi kalifa yoro tula naam suruku ko ko tane yere ba koroshi dananya ni dananya do koy naam odo dananya be ciedo oro be bagangede bagang koloshi suruku la suruku kumazela ka sako koloshi naam ka bagang zon koloshi nimi ko ami poroja bitu kumbe kana bla faro naam masa sulbani ka saka gende islamina tara ko mishi bado ka onadi naam mishi muso korombe fanga fuitala naam ngadi be shinka ko mi jogo mina akoni yakaba ko e mishi ka konata ko wolo bile ko ka shimi atamena naam kata chelema do soro lu singembe bore do kono be fambe sanu ni warjela naam ngo kana finu o tise ka fle ma fe o kasani o chetu ya naam akoni yemu yeku naam atamena atara se baji do ma mi no ko bala gerelo la ka bi jimi naam a gerela jila ka bi fulu baji la jikasa ya gem baji la naam amase ka jimi akui tonga ta ga chifa sere musa sulmani ka ta chifa ai kuma tiliya kama ako musa sulmani dise ka ta chikoi ako nato e fende ma do sira fende bali bana ako ye muni munye ako mora mina ya doron volola na soro mishi muso desele do be ka shindi adenima naam desere ka be bi dengolo chugo de kibo balobli ako ye yena ba muso la alai ne ma foda ambala ka bi haketo ne fe do foli ka belema ko nyela ba muso de mana kokolo damina ko baba dame achama ako flana ndara che dama do soro luni sanu bore ni wari bore skile do nga kana fini no wole do ko kani kono ko ye nyela ba siti ku ubina shini nyesi ka nyine bi ko ali fini mo tsaka du kana ta du denda du
hali jagaw ka boli ka gole la jango ka hine muso cɛ sabato ni fano ko diɲɛ bɛna laban ten de jabatilakaw aw ye miliyɔn min don na aw yɛrɛ b'a da dɔn n'o tɛ wari ka di a bɛ fɔ k'a wari ɲuman dɔn wari tɛ foyi ye fo a k'i se ala ma nka ni wari y'i se jaanɛmɛ ma kun si ma ye wari sɔrɔ in na ne ko an bɛ ka mun kɔnɔ de ye mun sɛnɛtigiw dun y'a bange kodɔnnaw y'a f'i ye n'i bangena don min na o y'i kɔdɔn de ye diɲɛ ma an bɛɛ kun bɛ lahara kasa o la Mamadu ko min b'an bolo Mamadu ko min b'an da an kun bɛ Mamadu ye yɔrɔ ka dɛ bɛɛ k'i jɛ ta wa dɔw banna dɛ kuma banna dɛ an ni dɔw y'a daminɛ olu tɛ yan ala tabali kun y'anw siran bi sa jaba tɛ kuma na kɛɲɛ kuma na bi a ko kuna tɛ sigi kɛcogo ye ne degun ni n ko min kuma bi ɲɛji bi n dɛsɛ goma dara kun bɛ yan an ka cɛkɔrɔba kun bɛ yan ba jaba tɛ san wɛrɛ ta ye a bɛna kɛ jɔnni ɲɛna an balimakɛ kun bɛ yan ka bɔ sa an n'u kun bɛ kɛ o su caman bɛ yen bi olu bɛ ka kɛ nin filɛ ka dɔw jalaki ko a fɔ nin bɛ ka kɛ aw ma yan sɔrɔ nafa min bɛ yan na bonya min bɛ yan na aw ma yan sɔrɔ an tɛ kodeni na an k'an jija an k'an sɛbɛn don nin ko in fɛ an balakaw a bɛ yafa ne ma an bɛ k'an ɲɛsin ala ma kana maa filɛ dɛ i yɛrɛ ka dɔnni bi kana to i cɛ k'i nɛgɛ muso kana to i yɛrɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ wa muso kana to i muso k'i cɛw kana to i muso k'i nɛgɛ i yɛrɛ kelen ka kaburu jɔrɔ kungo kɔnɔ a filɛ du tɛrɛ mɔgɔ tɛ don ala ye ala kira ko in de kun ye k'o ɲɛsigi o kuma ko Muhamadu ko hadi do min dalalati wal munkizu min jahalati ani kana mɔgɔw tɛgɛ minɛ ka bɔ kulankolon ni nkalon la k'i yɛrɛ nɛgɛ anw ka famille si ka jan dɛ e ta fɔra i ye wa anw ka famille si ka jan aw ka famille o fɔra i ye wa ala ka hakiliman d'an ma i y'a faamu wa ko Muhamadu y'o de ye ko sallallahu alayhi salatan da'imatan li itisali wa tawali mutaakibatan bi ta'aqqubi li ayyabi wa layali ko soli bi kɛ o kira baka aw ka a kanubaw fɛ bi sirifumuso fila bolo yan mɔgɔw y'u ka fisabililayi di kana d'a ma a bɛɛ ɲɛ bɛ natɔ tɛ na bilen nka nin ye mawuludu kɛnɛ sɛgɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ ka dɔrɔn bɛ bɔra a la yarabi ala ka miliyari bila a nɔ na jabatɔlakaw ala kana ka nafolo ban ne yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la ne bɛ du min kɔnɔ a bɔra yan de mais kɛnɛ in ne bɛ to k'a hinɛ minɛ kuma dɔw la dɔw bɛ na olu bɛ ɲinɛ i jija i ka a yiriden caman dun yan'a fɔ i ka bɔ a la n'o tɛ nin ti bila bilen dɛ jabatɛlɛ yan nin ti bila bilen hali ni jabatɛ ti a bɛ kɛ e min ye lasakɛ bɛ bɔ ɲɔnɔ k'i bɛ bɔ Sizani i bɛ bɔ Bamakɔ i jija i ka nin kɛnɛ tɔnɔ caman k'i kun yanni birifini ka biri i la i bɛ tɛna taa dɔn Mamadu ye jɔnni ye yan ko kumana ko sɔli bɛ kira kan a dumuni ani a tuguɲɔgɔnyalen fo ka taa se kɔlabaa bɛɛ ma don dan ni su dan ma tile ti bɔ min kɔfɛ bilen ani su ti ko min kɔfɛ bilen ko fo ka taa se o dan ma ko ala k'o sɔli kɛ Mamadu ka sallallahu alaihi wasallam ka sirifula mɔgɔw fo ka teleɲɛta mɔgɔw fo ka kuma tɛ ka kuma surunya hali ni papier ma di ne ma ja a dira yɛrɛ ale bɛ kuma surunya ka yafa ɲini aw fɛ ɲinanda in lamɛn cogo na ni fili min donna na a b'o yafa an ye ala ka san wɛrɛ jira an na ni fili yera kɔnɔ yɛrɛ bi ala k'o yafa an ye arajaba kalo yɛrɛ bonya kama an ye fɛn fɛn ɲini ala fɛ bi ala k'a bɛɛ minɛ an ye tanga ɲini ka bɔ fɛn fɛn ma yɛrɛ bi ala ka don an n'o bɛɛ cɛ an karamɔgɔ minnu y'an bila nin sira in kan an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara mawuludu tun bɛ kɛ ka kɔrɔ nka ka diɲɛ bɛɛ don a la k'a kɛ bubakaso ko ye maa ti siran a ɲɛ Sherif Usman Madani Hayidara n'o tɛ a y'a sɔrɔ a kɛbagabaw bɛ yen nka a kɛ waso ko ye ka balontanterɛbaw minɛ na ka diɲɛ kɛnɛbaw minɛ a yera ale de la o kuma an bɛ sirifulaw ka so kɔnɔ an ka sirifumuso ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka sini kɛnɛya d'a ma a bɛ ka dugawu min kɛ jabatilakaw ye yarabi ala k'a minɛ baara ninnu bɛɛ kuncɛlen an b'an ka kuma galamani sɛmɛ du in yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔ la an ye min sɔrɔ a ka nisɔndiyalikan n'a ka walawalalikanw na ne n'aw ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ se ka mun fɔ bi sigi na anw nisɔndiyalen don mun na nisɔndiyalen don anw filɛ nin kɛnɛ mun kan an y'a sɔrɔ an faw ta fɛ donc tɛ kɛnɛ kura ye jabatɛ la
an mɔgɔw bɔra ni Kela ka na sigi kalan na ka na Bamako ka taa Sinzani kɛrɛnkɛrɛn ma ɲɛna an ka sigi an taara Jɛnɛ fɔlɔ de ka bɔ Jɛnɛ ka to na Sinzani sigi sa bolofara bɔgɔden de bɔra la n'o kɛra Ɲɔnɔ ye n'o kɛra Kolongo ye n'o kɛra Samayana ye an bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn ma an bɛɛ lajɛlen kɛlɛkɛlaka de an ye nin an ka mɔgɔ de fɛ bon san o san an bɛ nin de ka nin kɛnɛ kɔnɔ yan ɲinɛ y'an san kɔnɔntɔnnan la mais Sinzani Mawudu yɛrɛ la ɲinɛ y'an san 25 ye Mawudu la Jabatɛla bɛɛ bɛ ɲɔgɔn to Sinzani ka taa fêter Jabatɛla bɛ n dɔgɔkɛ dɔ fana bɛ yen nɔ ko Abubakari Jabate ale ye karamɔgɔ ye Ɲɔnɔ san o san fana ale fana b'a fêter an b'a jɛ ka fêter Ɲɔnɔ donc nin tɛ ko kura ye Ɲɔnɔ Jabatɛla nin tɛ ko kura ye an ka Jabatɛla boloda bɛɛ lajɛlen la n dɔgɔkɛ dɔ min ye karamɔgɔ ye kalo kalo a juma fɔlɔ a bɛ kuranɛ jigin an bɛ misi fa la donc n tɛ fɛn kura ye o fɛ quoi an ka laɲini ye mun ye ni sigi na hali bi silamɛya in a ka jidi comme déjà n y'a fɔ cogo min na an bɔra minnu na a ka dɔn fana ye anw fana denw ka continuer na n'an tɛ don min na donc n'an jɔra an jɔyɔrɔ la olu continuer n'a ye n'an ma jɔ an jɔyɔrɔ la anw mɔgɔ n'an fa ye mun kɛ a bɛ kɛ fu ye kuma mun bɛ ne bolo ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka se Jabatɛla bɛɛ lajɛlen ma an ka bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ silamɛ in n'a taara ka maaw to fudu n'a taara ka maaw to fudu dɛ foyi tɛ silamɛya bɔ an bɛ se ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dugawu de kɛ jamana in ka se ka ja n'a fɔ a kun cogo min na anw mɔkɛw tile la a kun cogo min na anw faw tile la bi bi in na a jiginna cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana Ala ka basigi Ala ka jamana ɲɛmajɔ jamanadenw minnu bɛ jamanaden minnu ma se ka jamana taabolo faamu Ala ka hakili ɲuman d'u ma jamana bɛ gɛlɛya mun na Ala ka jamana b'o gɛlɛya kɔnɔ cibaba in bonya n'a barika kosɔn nin fɛnɛ de bɛ dansigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Jalakɔrɔbugu ka sanga ni Fami Jabate ka fara kanuɲɔgɔnw kan ani balimaw k'a daminɛ Ɲɔnɔ fo ka se Sinzani ma u bɛ kɛnɛba min ɲɛnɛmaya ni k'o kɛ u ka nisɔndiyaw yirali ye Muhamadul Mustafa bangeli la an tun b'o kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye kɛnɛ in sigiko 9nan ye ka Ala subahana wa taala deli Ala ka kɛnɛ ninnu sigili kɛ bɔdaw ye an ye alikiyama jɔ don san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne ni aw la sini kɛnɛyaw la k'aw fo aw ka ɲɛmada la Shirifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na aw k'an bɛ sigida nataw la ni Ala sɔnna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu